Fransi jamana ye ni fanga d'Afrique kon Niger jamana kan. Mohamed Bazoum koni minalen do hali bi aka masaya so lakanabagaw fɛ n'olu bi wele ko garde présidentielle. Fransi jamana y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen do ka kɛɲɛ ni fanga d'Afrique ye min kɛra Niger jamana kan. Ani fɛnɛ ko ka fara a kuɲɛ tɔw taabolo kan. O kama Paris farala farafina tɔnba Union africaine kan ani ka fara CEDEAO kan n'o ye farafina kilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba ye. Cogo min na k'u bi se ka fɛɛrɛw sɔrɔ joona ka Niger jamana fanga ani ka fara u ka bɛjɛ fanga kan to a nɔ la. Min bataki kunnafoniw la tɛmɛna Fransi jamana ka ministre somi sigilen do u ka jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna u ka kuma la tɛmɛla fɛ. Kabiri kunu farafina tɔnba Union africaine kɔni ye ni koɲɛ in kɔn kosɛbɛ n'o ye Niger jamana fanga d'Afrique ye. U ka jamanatigi Mohamed Bazoum ale minɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ka lakanabagaw fɛ masayaso kɔnɔ min kunnafoni kunfɔlɔw dira a masurunyamɔgɔ dɔ fɛ. Bataki dɔ la min la tɛmɛna Tudor bɔlɔlɔ sanfɛ n'u tun y'a tɔgɔ kɛ ko X. Farafina gongana jɛkuluba Union africaine ɲɛmɔgɔ Faki ye jalaki bin ka taa u ka jamana finitigiw ma k'u ye janfa de kɛ ani fɛnɛ k'u ban ka jɔ u jɔyɔrɔw la jamanadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔ walasa ko ka se ka lakanali kɛ nin koɲɛ in kun ka se ka bali. A ye welekan bila o de senfɛ fɛnɛ k'a fɔ hakilina baaraw fɛn fɛn ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ni fanga d'Afrique ma ko a bɛ ɲini Niger jamana finitigiw fɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen najɔ a nɔgɔni fɛ ani fɛnɛ ko ka segin ka taa u dagayɔrɔw la n'o ye u ka caserne ye. Ka fara o kan farafina tɔnba Union africaine ani ka fara farafina kilebiyanfanw tɔgɔlatɔn CEDEAO kan fɛnɛ ye u bolokɔni turu ni koɲɛ in kan kosɛbɛ ko u ma sɔn ni fanga d'Afrique ma. K'u bɛ wele bila ka taa ni ma kofɔlenw ma minnu kɛlen do ka janfa siri k'u ka jamanatigi Bazoum labila yɔrɔnin kelen ko ka sɔrɔ ɲiningali ni fɛsɛfɛsɛli wɛrɛ ma bɔ a ko la. An bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ ko hali bi Niger jamanatigi Bazoum minɛlen do masayaso kɔnɔna la n'o ye palais présidentiel ye a yɛrɛ ka lakanabagaw fɛ minnu bi wele nanzarakan na ko garde présidentielle. Kumaɲɔgɔnya camanba kelen kɔfɛ minnu ma se ka sira sɔrɔ i n'a fɔ seereya dɔ y'a lase cogo min na ka bɔ Niger jamana masayaso kɔnɔ. Nanzarala tɔnba Union européenne ye laseliw kɛ bi alamisa k'a laɲini ko ka Niger jamanatigi Mohamed Bazoum labila joona joona n'a minɛlen do nin waati in na ɲamɛ jamana finitigiw fɛ minnu ye nin fanga d'Afrique kɛ n'u kɔkɔrɔma donna Niger jamana finitigi jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies u ka bolofara min sigilen do bunadamaden jo sariyaw lafasali kama ɲɛmɔgɔ Volker Turk y'a ɲini bi alamisa fɛnɛ ko Niger jamanatigi Mohamed Bazoum n'a minɛlen do a ka lakana finitigiw fɛ ɲamɛ dugu kɔnɔ ko n'o olu labana fɛnɛ k'a lase batakiw kɔnɔ k'u ye fanga daragi ka bɔ Bazoum bolo k'a labila joona joona ko ka sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ a ko ɲɛ kan.